Ame juma la me kalo kile kono ton samba flani muganduru fuli bi aw yi faw sigoro la munu me ngala je mali kono mali ko kayo bismillah nga kuna funi o keneka kuna fudi damne la kunungo alamsa me kalo klishe kin samba flani muganduru anga jamana ministri nyema general de division Abdoulaye Maiga ale shin jamana ka la sigi demi me anga jamana kono ni o ambassadeur Yukio Murata aye o bismillah primature o konna la sigi mi konna la o masala la kosobe jamana flani nyon che bolodi nyoma o kunyo la forata si exposition universelle mi mbega ke shin jamana konna la ni anundu na kabini avril kalo kletan ani sabatemeni ni abito sinafo octobre kalo kletan ani sabanata samba fla ani mugwa ani duru kasangane shin jamana ka la sikide ka nya foli aye aira kafo ko femi o la okumo konna la ni o ifuari nyere okumo kono na yi ko utukalo kile fla nata samba fla ni mugwa duru ko domba robina labe okumuna ko toko da ko journée du Mali ko mina abajiki akafo ko anga jamana ministre nyama general de division Abdoulaye Maiga kabina ye o keneka anga jamana état major général des armées alliées koni mboraka kuna funia duma do koni njibi me kalo kile kuna ton samba flani muganduru kuna funia mte dowere ko kasangani ISC fintila ko koni ka wulika jo ani uka bludi nyokoma wala saka seka lakana balia ani ka bamagachi tigila maukele ka bo ISC jamana olu konala kode okumuna kasangani kunungo alamsai me kalo kile shiki femi Mali anga jamana sorasila ko ani Niger sorasila ko kuma mino koni tumbe wulika jo la femi ka kafo jamana saba frontière ni nyokonche ukoni sera ka bamagachi wole tigla mawere koni daga yorodo koni ka tegeda koni ke o ka min koni me kilometre bisaba ani duru bonyanko nyoni kado endali men koni dugu kona ni obe melaka région o kona la o kama anga jamana état major général des armées koni femi ISC fintigla ko koni fu ukani mbara nketo ko nyuma anuka wulika jo kecho nyuma yere koni o la wa min ko fe aye ayira ka foku akon be femi ISC fintigla ko ka courage yere kon do la ka bara kon nke chogo nyuma o ka continue o fait ani wa renseignement nyuma so rotogo nyuma o konina ama fo alibi ala ka nga fintila ko fanga si ala ka aye si basigika anga jamana o bela jerani tanya anga jamana fanga yini to o kulu mafla olu koni ye uyera soro ni wagati na fanga tigla mauni bolo o korona la ni ote do wera ye ko dem ka chede mi beni abifo alima ko Alassane Baba ani ka do ka fo Bashir Chamni ali parti yere mafana ka chede ndo koni ni wagati ko fulani mafla yere koni interpellé la femi ka do ka fanga jamana nyama ufe ameto ayasi kuna fonio konna la ni wakati na kapiteni Ibrahim Traoré ni ol ali Burkina Faso jamana nyemaye alebe sena bolla musku ko fe no rishi jamana o konna la sena boli mitedo okumo were kono ni o rishi jamana ka se bakaya sole nazi sim olu koni ka mi yere la o san yere manyana je koni konyo besina ola anga fe ola femi kapiteni Ibrahim Traoré aga audience folo o koni temena ani kado kafo Venezuela jamana nyema o yere ni nyoronche amita anga jamana hakore afa fela la krengrene la gabiro commune konna la ayirala ka fo che marfatigi do koni nana moto la ka shifina ka do koni soro akonomiki dogodu aka bakona wakati mnaka ale koni ta katani ayi wakati mna wi atawa soro ayira koni kumeka aka bakon yerede koni ndala kuru femi ka sangani seria o ka nyefoli wi ayira ka fo ko koni ni cheni kamele ko foli koni ta la yin fo yore koni kuntina soro ula ni mi koni te aka bakon yere koni ndarakili ala Haji ni oye silamea Jose Nduruna ni awajibila silame din kilingini bela jeralenka atanke ni ACBA odi okumu konna la samba flani muganduru iji baraw koni labena mina kunungo alamsa me kalo kliché kin samba flani muganduru la jeba koni kera centre international de conférence de Bamako konna la ni oye CICB wala saka seka udado nyina iji takabulu ka seka ulu fese chogo mina sigi konna la ayira la laben bako fe ka foko nyina anga jamana iji dimita ma batani saba bonya kula o ma batani saba la wani atake mkemesar la bikono toni kono tombe yuka visa usoroka ba wakoni alama bashike shini sibiri me kalo kleta anga jamana ejide kumfolo koni na baba mako ko ukunda maka jamana ka wala saka sekata uka iji baro koni damne chugo ya mina ko wa femi formation mi rebeke ejide yere koni kuna o baro bela jarale kunchera kunungo alamsa ama fo alaka samba flani mugani duru iji koni bato bela jarale mi ejide kilingile bela jarale mbuluka no ya mawi asite munuye so
sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fo bi tungarage munu sigile me jamana ko kan nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana awla ka sawbiya ke jawano service nana awla fiali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométre fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke an conception du plan o bela jele me jawano service ale konna la ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service boke i ka sojo li damine i ma se ka ban jawano service be atol laba iye oni banki sababe partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sababuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toino i mago be kunafune awere la nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina imi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushie kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaga wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosebe ka sabuya ke farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya don dena ko ay nyegene ke nyegene bora kushi fe o te kushi apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi apinaisi de masaw ay kushi apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masrunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kush apinaisa demasaw lafiya farkolo ɲɛnajɛ bina k'u ka fɛn min ye challenge trophée de handball o baaraw kɔni bɛ na daminɛ fɛn min ye Mauritanie jamana kɔnɔna la k'a daminɛ mɛ kalo tile 13 la ka taa kuncɛ mɛ kalo tile 17 ni a bɛna kɛ Mauritanie ka olu fɛ yen nɔ o kama an ka jamana IHF junior fille olu kɔni sen bɛna ye ɲina compétition na min ye édition 2025 ye ka sanga ni o hukumu kɔnɔna ye kunun ko alamisa mɛ kalo tile 8 fɛn min ye cérémonie ba kɔni kɛra ka sanga ni commissaire colonel Cheikh Mamadou Cherifo Tunkara yɛrɛ kɔni fɛ ni ale handball malien yɛrɛ kɔni président ba walima a patron ba kɔni ye walasa ka se ka sira kɔni di an ka jamana kɔni ka musobaw olu ma ani ka drapeau duma walasa ka se ka taa an ka jamana jɔnjɔ yɛlɛ sanfɛ cogo min na an b'a fɔ ala ka victoire nɔgɔya an ka jamana handball musoman olu ye. An ka jamana présidence secrétaire général kɔrɔ min yɛrɛ kɔni tanyala ni o ye Mamadou Oulale ye ale kɔni ka sukoya bɛɛ lajɛlen kɔni nu do la kunun ko palais des sports kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sali Salamatu Mayiga kɔnɔna la Amdalayi Aseyide Mil o la min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan tasibilaw yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min ye secrétaire général kɔrɔ o ye ni o ye présidence secrétaire général kɔrɔ ye kɛnɛ min kan an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga tun bɛ yen nɔ min na u kɔni ye fɛn min ye bambato yɛrɛ ka ale kɔrɔta ni garadi kɔni ye min na a kɛra commandeur de l'ordre national du Mali yɛrɛ o kɔni a ka saya o kɛnɛ kan min na a masurunyamɔgɔw a somɔgɔw tun bɛ ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin banbagatɔ ma an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ Mamadou Oulale la ala ka barika don a kɔ la. Ka kunnafoniya kuncɛ an bɛ taa kɔ kan kibaru la ka sanga ni kunun alamisa ye mɛ kalo tile 8 a yirala k'a fɔ ko Vatican kɔni ye papu kura kɔni sɔrɔ ka ma sɔrɔ ni papu kɔrɔ kɔni tanyali ye mɛ avril kalo tile 21 tɛmɛni paki yɛrɛ dugusajɛ o kama kunun ko alamisa mɛ kalo tile 8 a yirala k'a fɔ ko makura o kɔni kɛra papu ye ni ale yɛrɛ kɔni cardinal américain dɔ kɔni ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ ni o ye Cardinal Robert Francis Prévost ye ale kɔni bɛna kɛ Vatican papu 267 la ye a sigila ka a sito san 69 na a kɔni bɛna baara kɛ ni tɔgɔ min kɔni ye a bɛ fɔ o de ma ko pontificat o de ye Léon 14 yɛrɛ o kɔni ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni bɛ dansi kɛ bi juma kunnafoniyaw la an b'aw fo a ka lamɛnliko ɲuman na ala ka bi bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka dɔgɔ kun furacɛ timɛ ko ɲuman di a ma.